Octobre Rose bombana ale keleli okumu kɔnɔna la ONASER ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ka dɔ fara kunnafonidilaw olu ka dɔnta kan maaw kunnafoni ko ɲuman kama bombana ale kɛlɛli kama Mali kɔnɔla la. Coupe de la Confédération tirage o kɛra Stade Malien de Bamako ale ni Joliba AC olu b'a dɔn sisan u kan ka taa u chiflɛ kulu minnu na Kajatu Bagayogo ale bɛna kafo ka o tirage o walawala ɲɛ bi kunnafoniyaw olu kɔnɔ. Nine bi kunnafoni ale bakurubaw ye aw ka jabarani so mandi sanfɛ Advance TV ka bɛn bi araba ma Octobre kalo tile 9 san 2024 aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi kunnafoni ale kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ka pankurunko ale ni jamana finitigiw ka kɛlɛkɛminanko o kiiriko okumu kɔnɔna la kibaruya dira bi k'a fɔ kiiribonba soba fɛ ko fɛn min ye nin baara ninnu ye k'olu bɛ senna wa ko seere wɛrɛw k'olu na lamɛn donna nataw la i n'a fɔ ministre délégué min tun bɛ musakako kunna ale ni premier ministre kɔrɔ fila kɛnɛ kan kiiribonba ɲɛmaa ye maa ɲangilew ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛ se ka kanabila ɲini n'o ye liberté provisoire ye yani kunnafoni dafata tɔ k'olu ka sɔrɔ ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Isiaka Tambura ale fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko association des pionniers ale bolofara min bɛ Segu mara la ale lajɛrɛ dɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛlen na u ka baarakɛtaw olu kan segukaw olu fɛ yen nɔ lajɛrɛ in ale ye pionniers ka conseil u ka laɲini dɔ ye a kɛra nin kalo in tile 4 ka taa bila a tile 5 la Mamadou Diallo ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye lajɛrɛ in kan. Mali pionniers ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu ka baaraw walasa ko o nun don u ye taama kɛ ka se segukaw fɛ yen nɔ Octobre kalo tile 4 a n'a tile 5 walasa ka taa hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka bila sen kan baara kɔfɔlen min taara assemblée ka ɲɔgɔnnajɛ ta ko segina o hukumu kɔnɔna la o hakilina ninnu bɛ se ka waleya cogoya min na. An ka plan d'action min kɛra conseil la ani an yɛrɛ ka réflexion kɛra mun ye a baara bɛ taga cogo di ni baara kɛra ka ɲɛ an mago bɛ laɲini minnu na an bɛ se ka olu sɔrɔ an ye chance sɔrɔ ka ministre dɔ sɔrɔ ministre min fana ye a décidé k'a fɔ ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a bɛɛ kɛ ni pionniers ministre y'a fɔ an yɛrɛ sigilen ɲɛna a ko cɛkɔrɔba min ye passation kɛ anw ma cɛkɔrɔba était disponible cɛkɔrɔba tun bɛ ale tun bɛ cɛkɔrɔba ye ale tun bɛ cɛkɔrɔba ka baara nɔ ye a ma fɔ an tɛ se ka kɛ dɛ mais a jo lo ka réserve kɛ parce que ni mɔgɔ min y'a bila mɔgɔ min bɛna ta il faut que o tigilamɔgɔ fana ka kɛ niveau dɔ la. Segu dugu maa ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ Mali pionniers ka ɲɔgɔn lajɛ olu fɛ u ka baaraw n'u donni hukumu kɔnɔna la o ye hakilina ɲumanba ye. Jamana mɔgɔw fɛn min na o ye nin de aw bɛ ka na ni fɛn kɔrɔ min n'a tun bɔra kɔfɛ n'o ye pionniers ye o laada minnu fana bɛ yen n'o y'aw dugutigiw ka laada ye tant que jamana mana n'a ye a ti ɲa donc ça veut dire k'aw bɛ ka baara min kɛ baara in faamuyali de bɛ aw la. An ka jamana ministre so min sigilen don fasoden ɲumanya fo ka taa se sifinnakaw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ka nɔrɔbila tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ nin hakilina in min taara Mali pionniers fɛ a kan ka kɔkɔrɔma don. U kana ɲinɛ u nakun kɔ u bɛ bɔ yan Segu don min o k'a sɔrɔ plan d'action in conflit la ka ɲɛ k'a di ministre ma a k'a lajɛ a k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma se ka na mais minnu nana an jɔyɔrɔ fa ani pionniers ye baara mun kɛ a ye nimisi masa fa ne yɛrɛ ka laɲini o de ye o kɔfɛ laɲini filanan wele filanan ye mun ye k'a fɔ association tɔw ye n'i bɛna activité initier i yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye a financement bɛ bɔ i yɛrɛ la i yɛrɛ fɛ cogo min ni dɛsɛra yɔrɔ min na partenaires ni ministères ni olu bɛ sɔrɔ ka na n'u ka dɛmɛ ye. Nin tile fila baara in kɛra sababu ye fɛn min ye Mali pionniers u ka tɔnba a ka se ka gafe bila sen kan min bɛ tali kɛ laɲiniba minnu kɛra u ka ɲɔgɔnnajɛ ta ko segina kɔnɔna la Mali pionniers olu ka cɛsiri de ye fasoden ɲumanya ani mara sabatiko ɲuman o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ nin baara ninnu senfɛ u ye taama kɛ fɛn min ye ka taa foli bila Segu dugu maa ɲɛmaw la ani ka dɔw ɲini u fɛ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ Fondation Frédéric Ebert ale ni École de maintien de la paix Alioune Blondin Bey olu jara ka u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka kalanbolo dɔ waleya Mali kunnafonidilaw ye waati yɛlɛma ale ye kɔlɔlɔ kan ni baara ninnu olu kɛra bi araba kunnafonidilaw olu tɔgɔlaso la Mamadou Diallo ale tun bɛ kɛnɛ kan Advance tɔgɔ la a bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura. Ni tile fila kalanbolo min sigira kunnafonidilaw kun
Fondation Friedrich Ebert mɔgɔw fɛ. A bɛ tali kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ani u bɛ se ka kunnafoniw cari o sira ninnu kan cogo min na jamana kɔnɔdenw ye. Laɲini de walasa an ka jamana kɔnɔdenw fanba bɛ se ka dɔn kɔlɔlɔ min bɛ wagati yɛlɛma na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ wagati min na ko san nɔ, fɛn min ye jizonw fo ka taa se futeni barika bonyaliw ma. Olu waleya ninnu bɛɛ bɛ tali kɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw la. Ka kunnafonidilaw ni société civile mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan walasa diɲɛ kɔnɔ an ka sigida bala ka falen cogo min na n'a fɔ ma ko changement climatique ka kalan kɛ kunnafonidilaw kunna o la. N'i y'a ye bi an bɛ waati min na funteni bɛ kɛ sanjiw bɛ caya kɔlɔlɔ caman bɛɛ lajɛlen b'a la. Nin fɛn ninnu fɔlɔ la mɔgɔw kun t'a jate minɛ mais bi kɔni bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko changement climatique ko kuma min fɔ ko tiɲɛ de don. Donc ni kalan kɛrɛnkɛrɛnnen nana kɛ kunnafonidilaw ni société civile mɔgɔw kunna o la. O bɛ kɛ sababu ye olu fana ka kɛ minnu bɛ se ka population informer ka ɲɛ kosɛbɛ walasa mɔgɔw bɛ se k'u ka comportement changer pour que an bɛ se ka changement climatique in kɛlɛ cogo min na ni comportement ɲumanw ye ni waleya ɲumanw ye. Fondation Friedrich Ebert a n'a dɛmɛbagajɛkuru n'o bɛ tali kɛ école de maintien de la paix la olu y'a jira k'a fɔ ni hakilina ninnu bɛ kɛ sababu ye walasa an ka kunnafonidilaw u bɛ se ka u sinsin wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan u ka kunnafoni carisow la fo ka taa se fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan walasa an ka jamana kɔnɔden fanba bɛ se ka kisi wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma. O ɲuman tɛ se ka sabati tant que kunnafoni ɲuman o ma cari jamana kɔnɔdenw ye. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la Office national de la santé de la reproduction n'o ye ONASR ye ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan bi araba a yɛrɛ jabala la yaasa ka se ka kunnafonidilaw olu ladɔnniya ani ka se ka u kalan ka ɲɛ maaw olu kunnafoniya ko ɲuman na bonbana olu kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna la. Dr Ben Moulay Idris Aidara n'ale ye ONASR ɲɛmaa ye k'ale yɛrɛ de tun bɛ baro ninnu ɲɛma. An ka kunnafoni ɲinina Seinabu Cero ani Musa Ɲanga olu fana tun bɛ kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. Shin ale ni wolonuguda ka bon olu ye bana ye minnu kɔlɔlɔ ka bon an fɛ yan nɔ Mali jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ni o waleya ye foroba cakɛda so kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen do sen kan cɛnimusoya banaw olu kama ni an ko a ma ko Office national de la santé de la reproduction n'a fɔtogo surumɔn yɛrɛ ye ONASR ye ale ye kalan dɔw bila sen kan ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ka tɛmɛ ni bana kofɔlen ninnu ye. An ka bi lajɛrɛ ni kun bɛ tali kɛ journalistes ni hommes de médias k'u former parce que an bɛna campagne octobre rose de daminɛ o campagne bɛ tali kɛ ka kunnafoni di population bɛɛ ma sin bon kan ani denwolonugu da bon kan pour que population bɛɛ ka information sɔrɔ journalistes de ye ce sont des relais olu de bɛ en structure de santé ni population relié ɲɔgɔn na olu bɛ se ka information ɲumanw di pour que olu ka information ɲumanw di il faut que olu kana an fana k'u informer ko bɛ cogoya min na. Nin waleya in folen do kosɛbɛ kunnafonidilaw fɛ minnu y'u sen don ni kalan ninnu na. Tiɲɛna bi kalan in vraiment a ye nafa caman de lase ne ma yanni ne ka formation kɛ vraiment mɔgɔ tun b'a fɔ ko sin bon mais ne tun t'a dɔn mais formation ni kalan in kama vraiment ne ye fɛn caman dɔn a bɛ manifester cogo min na a bɛ traiter cogo min na vraiment ne y'a dɔn ne ye fɛn caman de faamuya. Ka fara kalanw kan fɛn min ye kunnafoni kɛnɛ dɔ ye o bilala sen kan ONASR cakɛda ma ɲɛma fɛ min yɛrɛ sen fɛ a ye kunnafonidilaw fo kosɛbɛ u ka wulikajɔw la ka tɛmɛ ni kunnafoniw carili. Hakilina jiginna wulikajɔ minnu bɛ kɛ san o san ni an ko a ma ko octobre rose walasa ka se ka sin ale ni wolonuguda ka bon kɛlɛ. Ale bɛ a tako sabanan na an fɛ yan nɔ Mali jamana kɔnɔ min baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ na kurumukari alamisadon kati. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye poste ye ale tɔgɔladon o bɛ laɲɛnamaya san o san octobre kalo ale tile 9 ka kɛɲɛ ni dɔnniya kuraw olu warali ye maaw bɛ ɲininkali min kɛ sisan nɔ o de ye ko lɛtiriw olu tununa yala ko poste ale ka baara o ye mun ye ka fara gafew olu cili kan yaasa ka se ka caman faamu a ko kan poste tɔgɔladon ale laɲɛnamayali hukumu kɔnɔ anw ka kunnafoni ɲinina Isa Sise ale wulila ka poste baarakɛlaw sɛgɛrɛ a sera ka fɛn minnu sɔrɔ an ka ɲɛmadaw la. Kabini san 1970 wagatiw Abdoulaye Doumbouya ale maa ye mun ye sɛbɛnnikɛ ta k'a k'a ka baara ye Bamako cakɛda kɛrɛfɛ mun ka baara ɲɛsinnen don gafeciw ma a daminɛ na u tun bɛ tali kɛ maa 10 bɔɲɔgɔnko kan nka a bɛ don min na i ko bi maa caman bɔr'u la. An bɛ se k'a fɔ an kun ye poste kɛrɛfɛ mɔgɔw de ye
parce que baara dɔw bɛ yen poste mɔgɔw t'a kɛ public jamaw ye fo mɔgɔ de ka sɔrɔ kɛrɛfɛ u bɛ to o tigi kɛrɛfɛ o b'o baara sɛbɛn ka na di u ma n'o ye lettre sɛbɛn ye n'o ye n'i bɛ jamana wɛrɛ la i bɛ wari ci i ka mɔgɔ ma n'o ye mandat carte ninnu ni mandat télégraphie ye alors an tun b'o olu de sɛbɛn. kunnafoni carili sira kuraw nalen o kɔni kɛlen sababu ye ka yɛlɛma caman don pɔsi ka baaraw la o fana ye gɛlɛya lase olu ma o de la u tɛ k'u dayirimɛ sɔrɔ i b'a fɔ u tun b'a kɛ fɔlɔ cogo min na. anw da tun ye lettre sɛbɛn de ye an bɛ lettre sɛbɛn i y'a faamu ani rapport ninnu et puis la plainte an bɛ nin bɛɛ kɛ nka komi téléphone ko in mɛnna la sisan kɔsani na caman bɔra la caman bɔra ka sɔrɔ an m'o de ka jugu n'a ye min sɔrɔ o tɛ jugu o jour le jour. Batonto Joseph ale ye Congo Brazzaville jamanaden ye mun nana an ka jamana kɔnɔ san 1990 wagatiw ale fana ye ɲɛsin sɛbɛnni ma k'a k'a dayirimɛ sɔrɔ sira ye a ko kunnafoni carili yɛlɛmali cogo o cogo hali bi an bɛ wagati min na i ko bi maaw mago bɛ se ale ka baaraw ma. Se débrouille comme ça mais parfois on a des clients quand même. Anw ka nin baara in ma nɔgɔn o n'a ta bɛɛ mɔgɔ damadɔni bɛ na anw sɛgɛrɛ ka u ka baara ɲini ani u ka finitigiya gafew sɛbɛn. Mairie c'est ici ils font les demandes. Ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko gafe cisoba ye an ka jamana kɔnɔ a bilala sen kan kabini san 1971 ni sɛbɛnnikɛla ninnu tun bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nka an bɛ don min na i ko bi kunnafoni carili sira kuraw nalen a kɛlen don ka gɛlɛyaba lase u ma u ka baara kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ u bɛ weleweledakan kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma cogo min na u bɛ se k'u dɛmɛ n'o tɛ nin baara kofɔlen in bɛna si tunu. Ni kun ye Isa Sise ale ka wuli ka jɔw ye posto ale lettre sɛbɛnnaw ka baara kan minnu bayɛlɛmana Kadijatu Bagayogo fɛ an bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa ka ladɔnniya k'a fɔ ko CAFO n'o ye Confédération africaine de football ye ale ye Coupe de la Confédération ale ni Ligue des champions au tirage kɛ Stade Malien de Bamako k'ale bɛ groupe B la fɛn min ye Joliba AC ye ko ale bɛ groupe D la ka ladɔnniya k'a fɔ ko nin kulu kofɔlen ninnu b'a dɔn sisan u kan ka taa u chiffre maa minnu na Kadijatu Bagayogo ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye ko kuraw kan. Ɲɛbila dolantanw tɛmɛnen kɔ n'o ye tour préliminaire Coupe de la Confédération ani Ligue des champions africaine hukumu kɔnɔna na sa Stade Malien de Bamako ani Joliba Athletic Club ye u kɛlen k'u ka tike sɔrɔ ka ye phase de poule kɛnɛ kan sa maaw kun ɲɛsinen don min ma sisan u bɛ tali kɛ tirage kan n'o ye jɛkulu minnu n'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ phase de poule kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko makɔnɔni kɔni banna ka d'a kan Coupe de la Confédération yɛrɛ gun ka sa Stade Malien ni ale sen don ko tulonna siɲɛ 6nan a ka tariku kɔnɔna sa ale kɔni bɛnna ni bakuruba 2nan ye ani maa minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o ye RS Berkane Maroc cɛbɔ Stellenbosch Afrique du Sud ani CD Lunda Sil n'ale bɛ bɔ Angola kɔfɛ Stade Malien n'ale yɛrɛ ye quart de finale sɔrɔ dolantan in kɔnɔna na san tɛmɛnenw na sa an bɛ se k'a fɔ ko bakuruba in kɔni man kan k'a bolo kamanagankoba ye dolantan dɔnbaga caman ka fɔ la Stade Malien ale ni RS Berkane olu de kan ka jɔyɔrɔ fila fɔlɔ ɲini nin bakuruba in kɔnɔna na Stade Malien kan k'i janto yɛrɛ la ka d'a ka tagamajanw b'a bolo walasa a ka se ka dolantan ninnu kɛ ani CD Lunda Sil u ka ɲɔgɔnsɔrɔ bɛna kɛ Angola kɔfɛ yen ani Stellenbosch FC olu bɛna kɛ o ɲɔgɔnsɔrɔ bɛna kɛ Afrique du Sud Stade Malien kan k'i hakili to yɛrɛ la ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan cogo min na a bɛ se ka kɛ balina ko kana sɔrɔ ni bakuruba kofɔlen kɔnɔna na wanew ka kɛnɛba n'o ye Ligue des champions africaine sa ni Mali cɛbɔ Joliba Athletic Club ale semina y'o kɛnɛ na regu yɛrɛ kɔnɔna na ale kɔni ka tirage sɔrɔ a ma kɛ nɔgɔmaya bolo ka da kan ale jɔyɔrɔ bɛna bakuruba den ma n'o bɛna ale yɛrɛ ni Tunisie cɛbɔ kɔda ɲɔgɔn na n'o ye Attente Sportive de Tunisie Egypte cɛbɔ n'o ye Pyramide FC fo ka taga se Angola cɛbɔ ma tuguni n'o ye Sagrada Esperanza ye dolantan dɔma ŋanaw ka jateminɛ na nin ye bakuruba ye mun bɛna kɛ bakuruba jijalenba ye Mali cɛbɔ fɛ ka da kan n'i y'a ka tɔn ninnu ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko arabu tɔnw de ka ca la olu dun ye tɔn ye minnu bugɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali tɔnw fɛ Joliba AC ye wulikajɔ min kɛ walasa ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ ani u kɛlen don k'u jigi da a kan k'u bɛna se ka ko wɛrɛ kɛ nin bakuruba in kofɔlen in kɔnɔna na sa o b'a to maa b'a jigiya k'a fɔ ko Dɛma Mamadu Tarawele n'a ka cɛdenw fana tɔna sigi k'u bolo d'u sen kan u bɛ nin seconde damayira bɛɛ kɛ walasa ka bɔ bakurubaw kɔnɔna na symbole dolantanw n'o ye phase à élimination directe ye fo ka taga se ɲɔgɔnsɔrɔ kuncɛliw ma n'o ye finaliw ye olu bolo dalen don marisi kalo ani mai kalo ni ɲɔgɔn cɛ san 2025. An bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kun kan halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko balontan ɲɔgɔndan min tun bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ale ma ko mondialito ale final o kɛra Sebini kɔrɔ terrain na fɛn min ye Diden foot ale ni Magic foot olu de tun bɛ ka u siffler ɲɔgɔn na a final kɛnɛ kan fɛn min yɛrɛ labanna Magic foot maaw olu ka sebaya sɔrɔli la gɔnyi senfɛ bikuru 3-1 mondialito ale laɲini de ye ka se ka sifin jolenw olu lakodɔn minnu bɛ u seko n'u dɔnko kɛ balontan kan a denfaya k'o tun bɛ Yusuf Tarawele bolo Kadijatu Bagayogo a bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura.
nin tolon kofɛlen n'an fila tako filanan ɲɔgɔn sɔrɔ labanw kɛnɛ ka sa n'o bɛ tali kɛ mondiali to a kun kɛlen do ka magic foot n'ale don fini mun ye bulalama ye ani diden foot kɔda ɲɔgɔn na ni ye magic foot yɛrɛ ta k'a la an b'a ye k'a fɔ ko tako fɔlɔ hukumu kɔnɔna na a nana final la nanga gɛrɛsɛgɛ kumaja o la Zein ani tɔn min tun bɛ ɲɔgɔn na n'i y'o tɔn fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ ko tɔn baro ka da u ka jalatigi n'o ye Dawuda Jara ye a kelen celu 18 sɔrɔ ka don tolon kɔnɔna na wa a ye celu 8 don dolantan kelen senfɛ dolantan bakuruba n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ sanga 40 kan u bɛna dɛsɛ ɲɔgɔn na dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi fila ni bila fu ani fu an b'a sɛnsɛn ka se ŋɔyi ma n'o ye séance de tir au but o yɔrɔ la magic foot celu kɔlɔsibaga n'o ye Musa Sangare a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka diden foot celu fila bila kɛnɛ ma magic foot wuli k'i jɔ ni jɔnjo ye ka sɛbɛnga sɔrɔ 7-1 donbolo kɛnɛ kan kelen ni kunda maaw ɲɛfɛla dolantana mina kosɛbɛ tolo in kɛnɛ kan o kɛra Abubakar Sidiki Mali CMG dolantana do maa min kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye dolantana kunda o kɛra Seyidina Kamara ye magic foot dolantana do celu yarala ngara o kɛra Dawuda Sangare ni celu 18 bɔyɔngo ye celu kɔlɔsila ngara o kɛra Musa Sangare n'ale ye magic foot celu kɔlɔsibaga ye o la donbolo min bɛ tali kɛ jɛkulu kunda jɛkulu min jɔra jɔyɔrɔ 4 na n'o ye Ayisiɲala ye o le sɛfɛwari 5,000 bɔyɔngo sɔrɔ jɔyɔrɔ 3nan sebe foot ale ye 10,000 sɔrɔ finaliste malheureux n'o ye diden foot ye olu ye médaille sɔrɔ ka jonjon sɔrɔ fo ka taa se sefari 20,000 ma jonjo taba yɛrɛ n'o ye magic foot ye ka fara jonjon kan a ye médaille sɔrɔ ani sefari 30 bɔyɔnko ka denmisɛnnin bɔlɔntan valoriser en même temps u ka formateurs k'olu ka baarakɛtaw ye ka chance caman di denmisɛnninw ni formateurs ninnu ma bɛn an y'u ye bi an b'a dɔn k'a fɔ Mali sini b'u bolo bɔlɔntan sira fɛ san 2025 an bɛ kɛ partenaire ye officiellement nin compétition in na. An bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ani organisateurs u ye nin baara mun kɛ halisa Ala ka sankɔrɔta d'u ma Ala ka dɔ fara baara kan parce que nin de bɛ jamana yiriwa. Nimisi wasa min sɔrɔlen filɛ nin kɛnɛ kofɛla in kan a b'a yira k'a fɔ ko mondiali to ale kɔni kɛtɔrɔ tulu ye maaw bɛ sigi yan mun kɔrɔ denmisɛnnin dolantan ko gun kan a bɛ kan ka kɛ yɔrɔ min fɛnɛ maaw b'u ɲɛmada denmisɛnninw ma don n'a nataw la minnu bɛna an ka jamana kunna wolo dolantan ko gun kan. Kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Musa Traore ale furumuso n'o ye Mariam Sisoko ye ko ale fatura kununko octobre kalo tile 8 Bamakɔ yan nɔ Mariam ale bangera novembre kalo tile 4 san 1944 waati kati sanafara la Traore Mariam Sisoko ale kɛra Mali première dame ye san 1968 waati ka taa bila san 1991 Mariam ale fatura kununko ka si to san 80 na a ka pereperelatigɛ sɔrɔ a ka janajaw kan a bɛ o sɔrɔ an ka kunnafoniya nataw la nka ɲan'o cɛ an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka badabadali nɔgɔya ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye an sera sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasa b'aw ye jabarani ko la Ala ka Mali lakana